muso wolofa o dagara a dagara o ka muso ya kan masiri la a fa o fana fa ka taa fo sanfɛ a dagara o ka muso ya kan masiri la a ba fana fa o dagara ka muso ya kan masiri la fo ka taa sanfɛ aw abai bu'ulatihinna ube muso u furumuso u furukɛw fa muso i furulen bɛ cɛ min ma o cɛ fa a dagara a ka ye ka masiri la buramuso dɔ ye a denmuso ka furumuso de ye a denkɛ a bɛ nanda filila yɔrɔ min a bɛ tɛnbihu kɛ a denkɛ o furumuso de ye a dagara i cɛ fa a k'i ye i ka masiri la aw abunaihinna u bɛ musow u yɛrɛ ka denkɛw muso i denkɛ a dagara o k'i ye i ka masiri la aw abunai bu'ulatihinna u bɛ i cɛ i furu cɛ o denkɛw hari n'a y'a sɔrɔ o den e yɛrɛ m'o wolo maana i ni sinamuso minnu b'i cɛ bolo olu bɛ den minnu sɔrɔ i cɛ ye donc fɛn o fɛn ye i den i cɛ a yɛrɛ woloden de ye o y'i ka jumurami de a dagara o k'i ye i ka masiri la aw ikhwanihinna u bɛ musow u yɛrɛ ka balimakɛw i ni balimakɛ min bɛ fa kɛlɛ ba kɛlɛ u bɛ i ni balimakɛ min bɛ fa de la u bɛ i ni balimakɛ min a bɛ ba de la a dagara o k'i ye i ka masiri la o de aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna u bɛ i balimakɛ olu fana denkɛw e muso e ni cɛ min bɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ o cɛ denkɛ i ka jumara min da dagara ka i ye i ka masiri la u bɛ i ni cɛ min bɛ fa la balima min bɛ fa la o balimakɛ denkɛ a dagara a k'i ye i ka masiri la u bɛ i ni balimakɛ min bɛ ba la o balimakɛ denkɛ a dagara a k'i ye i ka masiri la i ka jumara min dɔn awa hari ninnu fana denw ka jigi a bɛɛ b'o cogo kelen na aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna u bɛ muso i balimamuso denkɛ e muso e ni muso min bɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ o denkɛ i ka jumara min don a dagara a ka ye i ka masiri la u bɛ i ni muso min a bɛ fa de la o denkɛ a dagara a ka e ye i ka masiri la u bɛ i ni muso min a bɛ ba de la o denkɛ a dagara a ka e ye i ka masiri la o fana i ka jumura min ye aw nisaihinna u bɛ aw silamamuso dama aw silamamuso dama e ye silamamuso de nin ye silamamuso de a dagara a k'i y'i ka masiri la maana a dagara a ka i ɲɛdaw ye a k'i tɛgɛ faraw ye a k'i sen faraw ye bukili minnu b'i la cɛli minnu b'u la a dagara a kun u ye mais i ka farilankolo tɛ dɛ k'i ka farikolo k'i doloki bɔ ko an muso dama de don o ko tɛ dɛ Sheikhul Bun Taymiya ko a ko salafu salihu ka muso ko n'u b'u ka jumurahmiw ɲɛ kɔrɔ k'u tun bɛ yɔrɔ minnu bɔ kɛnɛ ma ko o ye ɲɛda de ye ani tɛgɛ fara ani sen faraw musow dama tun bɛ nin de bɔ ɲɔgɔn ye awa musow fana tun bɛ ninnu de bɔ u ka jumurahmiw ye salafu ka muso n'u ka jumurahmiw bɛ ɲɔgɔn kan fule ka minnu jate u bɛ yɔrɔ jumɛn ye u ye u ɲɛdaw u tɛgɛ faraw u sen faraw n'u bɛ bɔ u bɛ farikolo bɛɛ sutura salafu ka muso cogo filɛ mais lahala min bɛ anw bolo muso i denmuso kɔgɔlen b'u bolo e muso b'i ka fani bɛɛ waraka i kulukutu bɛɛ da i denmusow ɲɛ b'i la salafu tun tɛ nin kɛ dun tun ka taabolo la hari dama musow u muso dama k'i fani bɔ i fari lankolon i ɲɔgɔnna muso k'a ye salafu tun t'a kɛ hari muso dama n'u bɛ jumaramuw kɔrɔ ɲɛdaw de bɛ bɔ tɛgɛ faraw sen faraw mais k'i yɛrɛ waraka awa kuma mana lawura kɔnɔya ma minɛ
laura kola ciden ko te daga ceka inyogona ce laura laje ate daga muso ye iki nyogona muso laura laje mi muso dubu yire walaga de janko burusula koliyoro la kodawula ubu yire waranga de ukuluguto ka ko nyogon ka kwa muso damadu de don ni nyabe nin kala wurala ni nyabe nin kala wurala nunu ya haramu de e mai hari suko yila ni chebe che suko kata awa abara kana kumbele finite bokare abe ji bokare ki tege do koroka kolite allawra ate daga moshika ya hara ko to asu awa muso fana har ni bi nyogona muso de ko fari kono to be se ka fini boala ni minya lawrae kata bara akumbela te daga hari e muso ko ye inyogona muso ye o daga ra ce na ka muso doron de nyogonce a daga ra ce aka ka muso fambe ye a daga ra muso fana ye aka ka ce fambe ye e ma islamiya sariya la ce be se ka furu muso ko muso fana be se ke furu ce ko mais ni abora wala jon be se ka matigi fo matigi ko matigi be se ka jom muso ko muso be se ka ce ko ce be se ka furu muso ko na bora wala kolite ce ni muso ni nyogonce fo na ya soro muso demisen fitir min be sangoro fula nyogona ce be se ko don ke ko lawra tola ube ce demisen fitir min be sangoro fula muso be se ko don ke ko lawra tola me ka fo hari ngolo bade ni nye islamia sarala te daga kako iba ate daga ekako don ke ko iba tayamma gude ni ko le baga masurala ate daga ikako I wolo ba ewa ce fana ire demuso ate daga ikako ko li daga ra anye munu fo doronde donc awu muso dama abese ka nyogon kam masiruye akanye dawu tege farawu sen farawu bese ko ye nyogonye awu ma malakati aymanuhunna ube muso yere bolo ye jo munumara silamiya jo mara haqiqa silamiya sariya jo mara haqiqa min fo no jon sugu be muso min bolo joyin kera a muso madowa ika joyin kera chema dowa a matigi de ye matigi muso de ye a dagara o kiye ika masirila yere ka jom marale awi tabiina sani an kateme aw nisa'i hinna don ka bawo yen nugutan min foya ne ala ko aw nisa'i hinna ko ate daga kafiri muso ka silama ya ka masirila kafir muso musirki muso ate daga aka silama muso ye ika masirila nini kafir muso de be nyogon kay fari ko be sutura de akaniye ko mun koso ko pasike na yiye la hala dola ko abese kata ika mankutu fo ache ko abese ka e muso abese kata i mankutu ache kiden fana ko hadisa sahalen kono wala tubashiru almar'atan tani ataha li zawjiha ka'annahu yanzuru ilayha kiden ko bugari kono ko ate daga muso ika muso do damina ike nye koro katoka muso do mankutu cheye ka ke komi ike nya de bala kiden ko te daga muso ye kanata ibani muso do ka chogo yalla kali ike ka ke komi ka befaye abe komi ike nya de bala sisa kallaje kiden ko te daga wode yato silamiya sariya ko silama muso ki yere sutura kabo kafir muso ma parce que bese ka tayi mankutu a ceye ne minye silama muso ye tanke obe ciden ka balilim min don ninna o tese ka ti ta ka kolla kale parce que yere bado haramu yara le bura kafo wodi ato ko awun nisa'i hinna akambe silama muso de ma donc pour ka kafir muso wala wa aw ma malakata iman wa nyo tafsiri awi tabiina khayr ulil irbati min ar-rijal ube che munumbe aw no fe eddu tigi che munumbi inofe che munu ni muso sahawatula do ko che munu hakili dafalente ma tu che mu do be du tigi fe ulu ko ni be du tigi fe de doro nu be do no fe ube du munu soro du kono ka dumuni ke kabo ma tu aka hakili dafalente ube ateshe muso ka fonyo nyalam che yatala
o mogo sugu